araba ye zulgara tile 16 ijira bakili kemenani ani binani ni saba tene ta maflewo maliko no ani maliko kan aw salamu alaikum ni aka kuna funu wakati tile mimi na walawala kai farafina ani jin fanto ki warewla akwa bi kuna funu na kunwo fle Au Conseil islamique du Mali, olukunye barasindo sigisenka ndoko franche temeno abara kunchelu olukera kunungo au Conseil islamique yerela mimbi talike misiri olu konyo aleni wajulu hela uka konyawla État-major général des armées alere koni kunafonia dodi mimbi talike anga finitigilakaw olu yere boli G5 Sahel jekulu yere konnala mimina nake jenkalo klebi saba samba fla ani mwan fla Burkina Faso jamana kunafununa kle saba tasibla do blala senka kakanyani bamashi wale keba man uluka wuli ka jodo min taraka nyeshi uka jamana fando mani ode sei tengaye ni akera sababu ma biyo no flani konoton olude bonena unina Bismillah kukura auka kuna funu keneka ministri minka kunyo nyeshine do keleka chokoro alini lakanama anga jamana konna la colonel Sadio Kamara alere kuni tagamake tene jenkalo letan saba fla ani mugani fla kata gire alini narakona la kerenkera na kata lajali ke finitigila ka ulure ka bara yere be tagabulu jumauna alini ubuka bara ke tagabulu mununa aniga klaka fulke kanyeshi ni makofule nunu yere ma tagama nunu konala ani ma chama kumbe nyogon fe o tagama nunu na fintigila ka ta fan fe fu ata si CNT yere ma do ma ubela jelen yere kon tara yasa kata unyeda fintigila ka uka ulika jo unu ube barala la haliya mununa kasekata nyeda uluka yasa kalaje gelemu yere bina mana kukan uka baraketa na ferebseka soro ulula chugumna Femi anga lakana ko ministre ni oye colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni y'a kunda gire kan ni oni Bamako cɛ yɛrɛ kɔni be kilometri 500 bonyongo la o yɔrɔ kɔni na an ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni be kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Mauritanie yɛrɛ kɔni dancɛ la Femi capitaine Mamadou Kulubali ye ni ale yɛrɛ kɔni ni fintigilaka ninnu ka ɲɛma ye ale kɔni ɲɛfɔli kɛ an ka lakana ko ministre yɛrɛ ye gɛlɛya minnu be u kan ni wagati in na Femi an ka lakana ko ministre colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni aka kumaw daminɛ ni foli ni tanni ni ka ɲɛsin fintigilakaw ma a tilala tuguni ka an ka camacɛ fanga ma ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ni malidenw bɛɛ lajɛlen ka foli kɔni ta ka ɲɛsin fintigilakaw ma barisa bibi na maliyɛnw yɛrɛ kɔni be se ka u disi gosi ni u ka armée yɛrɛ kɔni a ye foli ta ka ɲɛsin ni fintigilaka ninnu ma olu minnu yɛrɛ kɔni ma bɔra u somɔgɔw la o ni u masurunyamɔgɔw walasa ka se ka bamaci waleya yɛrɛ kɛlɛ anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na colonel Sadio Kamara a y'a yira k'a fɔ ko fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen n'o kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ baara yɛrɛ kɔni ma ban fɔlɔ an be don min na i n'a fɔ bi colonel Sadio Kamara a y'a yira k'a fɔ ko hali sisan fɛn min ye camacɛ fanga maaw ye olu yɛrɛ kɔni na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa an ka fintigilakaw be se ka minan kuraw sɔrɔ hali sisan nɔ cogoya min na o na kɛ sababu ye bɛn ka se ka sabati anw ka jamana yɛrɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ka ministri ale kɔni fana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka sababu kɛ bamacimaw ka waleya cɛjugu yɛrɛ kɔni anw ka jamana kɔnɔna la gire kɔfɛ a y'a kunda yɔrɔ min kan o de ye nara ye o yɔrɔ la ani kɔmana Kulubali de kɔni ye ɲɔgɔn ye ni ale fana ye ɲɛfɔli kɛ a ye fintigilakaw yɛrɛ ka lahalayaw kan nin yɔrɔ kofɔlen in na fɛn min ye fintigilakaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu cɛsirilen no anw ka jamana kumabɔli yɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ olu ni yɛrɛ kɔni be to a da fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye colonel Sadio Kamara ale ni gouverneur olu kɔni taara foli kɛ maaw la maa minnu yɛrɛ kɔni ye diinɛmɔgɔw ye fo ka taa se mɔgɔbaw yɛrɛ kɔni ma nara kɔnɔna yɛrɛ la ka sababu kɛ u ka camancɛ fanga yɛrɛ kɔni jugɔrɔmadonni ye État-major général des armées, général de division Oumar Diarra, ale koni kunafoniyaw di kunungu tarata kayira kafo ko fɛn min ye G5 Sahel jɛkulu ye an ka jamana yɛrɛ ale finitigilakaw bɛna bɔ a kɔnɔna la min bɛna na kɛ juin kalo tile 30 san 2022 ninnu kɔni kɛra sɛbɛnfura ye a ye minnu yɛrɛ kɔni ta ko o ɲɛsin général Diarra ma ni ale commandant des forces conjointes G5 Sahel yɛrɛ kɔnɔna la Kasangani bataki dɔ ye min bilala sen kan mais kalo tile 15 san 2022 an ka jamana ɲɛmaw fɛ n'u y'a yira k'a fɔ Mali na i sen bɔ farafina cɛncɛfuga jamana 5 G5 Sahel olu ka tɔn kɔnɔna la o baara ninnu sɛbɛnfura dɔ labɛnna an ka jamana ɲɛmaw fɛ sɛbɛnfura minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ min ye juin kalo tile 30 ye san 2022 laɲini minnu taara an ka jamana ɲɛma fɛ
an'an ka jamana marabaw fɛ o laɲini ninnu na bila sen kan. N'i ye o baara ninnu ta k'o lajɛ, sɛbɛnfura fana bɔra ka ɲɛsin G5 Sahel ɲɛmaaw ma k'a yir'ula k'a fɔ Mali yɛrɛ jamanaden fɛn fɛn bɛ yen G5 Sahel yɛrɛ minɛn kɔnɔ baara la, u bɛɛ lajɛlen ka segin so u ka baaraw u na ɲɔngiri juin kalo tile 30 san 2022. N'i ye nin koɲa ninnu ta k'o lajɛ, a ka kɛ sababu ye fana an ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ yen n'u tun bɛ baara la G5 Sahel yɛrɛ minɛn kɔnɔna la ka sanga ni Mali ni G5 Sahel jamanaw u ka fara ɲɔgɔn kan kulu baaraw ta cogoya ye, olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ɲɔngiri juin kalo tile 30 san 2021. O kɛra sababu ye sɛbɛnfura ninnu na a yirala k'a fɔ maa de bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka o jija cogoya bɛɛ lajɛlen na juin kalo tile fɔlɔ san 2022 u tun bɛ baara bonda minnu n'an ka jamana kɔnɔ u ka segin ka na o baara bonda ninnu kɔnɔna la ka na u ka baaraw daminɛ. N'i ye nin hakilina ninnu ta k'o lajɛ, kabini mai kalo tile 15 san 2022 Colonel Abdoulaye Maïga min ye marabolo lasilikɛla ye, ale kɔni tun ye nin dantigɛli ninnu kɛ k'a fɔ Mali kɔni sen bɔra G5 Sahel koɲɛw bɛɛ lajɛlen na. Nka an bɛ nin kalo min na n'o ye juin kalo ye, a tile 30 mana se yamaruya kɔni na bila sen kan. Maa de bɛ yen n'i bɛ baara la G5 Sahel la Mali tɔgɔ la, e ka baara kɔni jɔra. Minnu kɔni tun bɛ baara la Mali finitigilakaw ka cakɛbɔdaw la walima minnu tun bɛ baara wɛrɛ la juin kalo tile fɔlɔ san 2022 u k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sigira ka se i ka cakɛyɔrɔ la walasa min ye hakilisigi ni basigi ye nin ko in na u ka se ka sabati. Fɛɛrɛ minnu ni laɲini minnu kɛra sababu ye ka se ka Mali yɛrɛ sen bɔ G5 Sahel kulu kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ G5 Sahel kɛra jɛkulu ye, jɛkulu min bɛ yen ni jamana wɛrɛw bɛ ka a hakilina ni a taasiraw yira min tɛ tali kɛ G5 Sahel jamana wɛrɛ ka laɲini na. O de kɛra sababu ye Mali ye i sen bɔ a la min bɛ kɛ sababu ye a ka se ka a ka ɲɛta baaraw bila sen kan. N'a fɔ n y'aw ladɔnniya bakurubaw la cogoya min na, o Conseil islamique du Mali olu kun ye baara sen dɔw boloda dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na. A baara kuncɛliw olu sigira sen kan kunungo ni point de presse dɔ ye min bɛ tali kɛ wajulikɛlaw olu ka lahalaya fo ka taa se misiri yɛrɛ ale koɲɛw bɛɛ lajɛlen ma. Aissata Maïga ni Musa Diallo kun bɛ yen nɔ télé ta tɔgɔ la. Walasa bɛn bɛ se ka segin an ka misiri kɔnɔnaw la ka wajuliw yɛrɛ kɛ i n'a fɔ Ala yɛrɛ bɛ a laɲini cogoya min na, alisilamɛya kuluba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o ye o Conseil islamique ye, ale yɛrɛ kɔni ye sariya dɔw bila sen kan alisilamɛw bɛɛ lajɛlen kan ka i damakɛɲɛ sariya minnu ma. A fɔlɔ ye min ye wajuli bunakun kan. Wajuli bunakun kan fɛn fɛn tɔgɔ ye k'a fɔ alisilamɛya ka taamasiyɛnbaw, alisilamɛya ka ko sabatilenbaw, maa ko buruja, maa k'olu yɔgɔyɔgɔ, o bɛ jate kojuguba ye Mali kɔnɔ, ɲangili belebele bɛ kɛ min fana kun kan. Alisilamɛya fɛnba ninnu bɛ n'a fɔ dani masa belebeleba in yɛrɛ ka burujali se o ma, ka fɛn se o ma ani min man kan, wali mɛlɛkɛw ka burujali se olu ma, wali cidenw ka burujali se olu ma, wali nebi ɲumanw ka burujali se olu ma, wali masa Taala ye kitabu minnu jigi ka bɔ a yɔrɔ kana adamadenw kanani kama ka burujali se olu ma, ani Alakira somɔgɔw kisi ani nɛɛmɛ b'a ma ka burujali se olu ma, ani Alakira furumusow Ala ma jɛnna u ma ka burujali se u ma, ani Alakira jɛɲɔgɔnw ka burujali se u ma, ani walijuw ani maa ɲumanw ani alisilamɛya yɛrɛ nɔngɔn n'a samasenw ani ayiwa limaniya fana nɔngɔn n'a samasen ka burujali se nin fɛn kelen kelen bɛɛ ma, o bɛɛ jate kojuguba ye jamana kɔnɔ, ɲangili bɛ se ka kɛ fɛn min na. Nin ye sɛbɛn in, nin y'a sariya fɔlɔ ye. Sɛbɛn in sariya filanan fɛn min ye ɲɔgɔn nɛni ye min bɛ wajilikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sira bɛɛ lajɛlen kan, sira bɛɛ lajɛlen kan ka taa bila hali bɔlɔlɔ siraw kan, ɲɔgɔn nɛni ani ɲɔgɔn buruja Mali kɔnɔ yan, o bɛ jate kojuguba ye, ɲangili bɛ kɛ kojugu min na. A sabanan ye fɛn min ye, fɛn min ye maninfinw ka mankanw, o kumakanw ka yɛlɛma don o la k'a bɔ a dabolo kan, ani maninfinw jaw ka yɛlɛma don o la ka bɔ a dabolo kan, ani video ninnu ka yɛlɛma don o la ka bɔ a dabolo kan, k'o kɛ ni fitinɛ yɛrɛ sɛnɛli ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ, k'o kɛ ni fitinɛ yugubali ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ, k'u bila ɲɔgɔn na, k'u kɔ don ɲɔgɔn na, o fana o ye kojuguba ye Mali kɔnɔ, kojuguba min b'a la ni ɲangili bɛ kɛ a la.
o nin tun ye waajiri koɲa ye. Fɛn min ye misiriw ye anw ka jamana kɔnɔ a kɛra bɛɛ misiriw ye a kɛra misiri kɛrɛnkɛrɛnniyalen ye o conseil maaw ye sariya dɔ ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni fana ma. Fɛn min ye misiri koɲa fana ye sariya minnu tar'o la o filɛ nin ye. O tuma naaninan ye fɛn min ye misiri ninnu Mali kɔnɔ u bɛ jate sugu fila ye. Misiri dɔw ye jama misiri ye sigida misiriw don bɛɛ jɛw don. Misiri dɔw fana bɛ yen o ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye maa kelenw ta don wali silamɛjɛkulu dɔw ta don wali fan dɔw ka misiri jɛlen don. Nin ye sariyaden fɔlɔ ye misiri ko kan. A duurunan misiri minnu bɛ yen nɔ n'olu ye jama misiri ye n'olu ye sigida ta ye o de ye misiriw ye minnu mara n'o de ye jama ta ye min mara ye sigida ta ye a bɛ fɔ olu de ma k'a fɔ ko sigida misiriw a bɛ fɔ olu de ma k'a fɔ o tumana fɛ ko ayiwa jama ka misiri. A wɔɔrɔnan misiri minnu ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o de ye misiriw ye min mara min tigiya o bɛ segin ka taa maa kelen dɔ ma a y'a ka misiri jɔ wala tigiya bɛ segin ka taa ayiwa silamɛjɛkulu dɔ ma n'o ye association ye a y'a ka misiri jɔ wala a bɛ segin ka taa fan o fan ma sa maa min y'a ka misiri jɔ o ye misiri sugu filanan ye Mali jamana kɔnɔna na. Sariya 7nan fɛn min ye jama misiri ye min ye sigida misiri ye o misiri façon ayiwa o koɲɛ ɲɛnabɔli o bɛ segin ka taa o sigida in de ma o bɛ segin ka taa o jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen o de ma. Nka misiri minnu ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ni maa kelen ka jɔli don wali jamakulu dɔ ka jɛli don ni olu de ka tigiya bɛ a kan o tumana fɛ o misiri ninnu fana koɲɛ ɲɛnabɔli o bɛ segin ka taa a tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ma nka a kɛra jama misiri ye o min ye sigida misiri ye wala a kɛra maa kelen kelen misiri ninnu ye a bɛ waajibiya kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan u ka sariya Ala ka sariya nabolow kɔlɔsi u ka baara nin kɔnɔna na a bɛ waajibiya u ma jamana fana ka sariya kisɛ minnu talen bɛ u k'u jija k'o fana kɔlɔsi u ka misiri koɲɛ ɲɛnabɔ kɔnɔ o tumana fɛ fan fila in bɛɛ lajɛlen. A 8nan an k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko alimami misiri alimami ale de ye ɲɛmaaba fɔlɔfɔlɔ ye misiri kɔnɔ ɲɛmaa tɛ min ɲɛ misiri kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko alimami. A sariya 9nan o alimami o sigili sigida misiriw la jama misiriw la o sigili koɲɛ o bɛ segin ka taa jama n'o sigidaw de ma n'olu ye min sigi o de y'u ka alimami ye. Misiri minnu b'a la ni misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw don ni maa kelen ta don wali association ta don wali fan dɔ ta don o tumana fɛ o fana alimami o sigili o bɛ segin ka taa o tigi kɛrɛnkɛrɛnnen o de fana ma. Sariya 10nan an k'a dɔn alimami nɔlabila n'an b'a fɔ ma ko nayibu o ni seliwelelaw olu bɛɛ lajɛlen misiri kɔnɔ min ye jama misiri sigida misiri ye o tumana fɛ alimami a sigili o bɛ segin ka taa olu de ma jama min ta don sigida min ta don olu de bɛ alimami ayiwa ka alimami falanko ye n'o de ye alimami ka nayibu ye u b'o sigi nka u tɛ se k'o sigi abada f'u kɛ alimami kɔnɔna ko ɲini ko in na k'a fana ka sagoya ɲini ko in kɔnɔ u kɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye waajibi bilen ye jama misiriw kɔnɔna na nka fɛn min ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'o de ye association wali maa kelenw ka misiri ye a cɛ ka ɲi kosɛbɛ adamadenya la bɛn sira kɔnɔ n'o fana alimami nayibu bɛ sigi n'o seliwelela bɛ sigi u k'u jija kɛ alimami fana kɔnɔna ko ɲini o ko la k'o kɛ bɛn kɔnɔ. Misiri ɲɛmaaya kɔni bɛ alimami de bolo o de la comité min sigilen don misiri ka koɲɛw ɲɛnabɔli la n'a bɛ fɔ ma ko comité de gestion des mosquées olu yɛrɛ kɔni man ka na décision foyi wajibiya alimami yɛrɛ kɔni da la. Sariya 11nan an k'a dɔn k'a fɔ
misiri maa minnu sigilen b'a kɔnɔ n'o y'a ko ɲɛnabɔ misiri ye n'u b'a fɔ o ma ko comité de gestion n'o de ye misiri koɲɛw ɲɛnabɔ jɛkuluw ye a bɛ waajibiya olu ma u kɛ alimami u ka ayiwa a kɔnɔna ko ɲini misiri koɲɛw labɛnni na kow ti ta u fɛ k'u coron alimami da la alimami de ye ɲɛmaa fɔlɔ ye wa alimami de bɛ ɲininka o ko ninnu fana na ko ti ta k'a coron a da la sariya 12 an k'a dɔn alimamiya a dulonnen don alimami si la fo a ka taa fatu don min na fo n'a yɛrɛ ye alimamiya sariti dɔ tiɲɛ fo ni darula dɔ cunna a yɛrɛ kan min bɛ se k'a yɛrɛ bali alimamiya la o kɔ a b'a ka baara kɔntine fo ka taa a sa o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn minnu ye fɛn lɔkɔlenw ye fɛnba samasenw don ni sariya in kɔnɔ min b'a la dulonnen don waajibiko la minnu dulonnen don misiriko la o tuma na fɛ o y'an ka sariya 13 ye o ye Haut Conseil ka sariya 13 ye o ye mun ye k'a fɔ fɛnkoɲɔgɔnya fɛn fɛn n'a bi kɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ kuma la n'a bi kɛ nin ko in kun kan misiriko kan wali waajibiko kan o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli a n'a ɲɛfɔli o kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛ segin ka taa Haut Conseil islamique de ma a yɛrɛ ka sigi sɛbɛnw a n'a yɛrɛ ka sigi papiyew sariya minnu b'o kɔnɔ a fana bi sɛmɛ o la o ko ɲɛfɔli bɛɛ bɛ ale bolo. O conseil maaw ka ni sariya ninnu bilabaliya sen kan a bɛ se ka na ni ɲangili waleya dɔw ye. Sariya 14 na ni ala nana kɛ sariya minnu talen filɛ nin ye ni dɔ nana kana dɔ wuyan dɔ nana kana fili kɛ a kɔnɔ o tuma u k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye ɲangata ye min ka kan ka sin i ma k'a da i ka kojugu kɛlen kan waajuli kɔnɔ ɲangata min ka kan ka da i kan ka da i ka kojugu kɛlen kɔnɔ misiri ko la o tuma Haut Conseil islamique o de y'o ɲɛnabɔbaa ye tuma dɔw la a b'i ka walejugu yira i la k'i ni hakili yira tuma dɔw la a yɛrɛ bɛ se k'i sigi k'i jalaki k'i sigi jɔn na tuma dɔw la a yɛrɛ bɛ se k'i ka alimamiya dulon ka se waati damadɔ ma ale yɛrɛ b'a ye ko wagati damadɔ min bɛ wasa kɛ i seli la i dan na nin ko in kɛli la o la sa k'a bɛ ɲini jamana faamaw fɛ jamana faama minnu da bɛ nin ko fasɔn ninnu na a bɛ ɲini u fɛ u k'u jija ka Haut Conseil islamique dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o tuma na fɛ nin baara ninnu kɛko ɲuman na a ka sariya ninnu talen ninnu olu lawaleya ko ɲuman na o bɛ ɲini olu fɛ sariyaden 15 na ni ko bonyana kɛra dulɔkini kanba ya tɛmɛna a dan kan a tigilamɔgɔ dan bɛɛ lajɛlen tɛmɛna a fɛ Haut Conseil islamique dɛsɛra a ko la o tuma min ye wajibi ye faama minnu b'an bɛɛ lajɛlen kunna ko bɛ tasa k'a di u ma ala kana Haut Conseil dɛsɛ a ka sariya tataw la sariya 16 na ani a laban jamana faamaw welelen don jamana kiiritigɛlaw welelen don u k'u jija kɛ labaarali ɲɔgɔnya kɛ kɛ bolodon ɲɔgɔn bolo don o ni Haut Conseil islamique ni ɲɔgɔn cɛ mankanw dilanni na mankan minnu dulonnen don waajilikɛlaw la mankan minnu dulonnen don alimamiw na mankan minnu dulonnen don diinɛ ɲɛmaaw la mankan minnu dulonnen don misiri koɲɛw la a bɛ waajibiya an ka faamaw ma u k'u bolo di Haut Conseil islamique de ma fɔlɔ u kana tɛmɛ o kan abada ka sariya si ta fɔ o tuma na fɛ u ni Haut Conseil islamique kɛ ɲɔgɔn ye o kan o kɛ sira di u ma jamana ka basigili kan bonya ni nama ni kisi caman ala ko k'a ka nabi ɲuman Muhamadu ye a n'a somɔgɔw ye a n'a jɛɲɔgɔnw ye ala ka kisi kɛ min ye kisi caman ye fɔ ka taa se juru sara dɔ ma n'o ye kiyama dɔ don ye
cité universitaire min filɛ nin ye Kabala ni o de kɔni ye sanfɛ kalansow bɛɛ lajɛlen lajɛyɔrɔ ye conférence débat dɔ sigira sen kan min bi tali kɛ fond climat olu ka baaraw tagabolo ale ni u ka kunnafoniyaw yɛrɛ dili la ni conférence débat in kɔni sigira sen kan 15 de l'environnement de cadre kɔnɔna la ni o de dɔgɔ furancɛ fila ye min bɛ ta ka ɲɛsin sigida yɛrɛ ma telen ɲɛta kun b'a kɛnɛ kan ni lajɛ in kɔnɔna la fond climat Mali coordinatrice ye ale ye ɲɛfɔli kɛ fond climat yɛrɛ ye mun de ye ani u ka baaraw ɲɛsinen don mun de ma fond climat ye hakilina ye min sigira Mali ni a dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ san 2011 a kɛra Afrique du Sud dugu dɔ la n'o ye Durban ye a kɛra san o san lajɛrɛ min bɛ kɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan donc Mali ni hakilina in ta walasa an ka togodala mɔgɔ minnu ni wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlen don k'u sɛgɛn kosɛbɛ ka dɛmɛ don u ma o dɛmɛ bɛ kɛ cogo di u bɛ projets de financer ani programme walasa olu bɛ se ka taa waliya n'olu waliyara dugu la a b'a to dugudenw bɛ lafiya wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ la. O kɔfɛ a tilala ka ɲɛfɔli caman kɛ lajɛ ninnu kunna ni o kunba tɛ dɔwɛrɛ yasa ka se ka maaw ladɔnniya fond climat Mali ka baara tagabolow la. Sɔgɔmada in na an bɛ yan nɔ an bɛna foroba baro de kɛ ani an ka kalansoba mɔgɔw ye. Hakilina in nana cogo di kalansoba mɔgɔ ninnu yɛrɛ ye laɲini de kɛ k'a fɔ an bɛ cité universitaire min kɔnɔ nin a yɔrɔ ka bon kosɛbɛ komi aw yɛrɛ y'a ye cogo min na yiri t'a kɔnɔ u k'u b'a fɛ ka yiri turu kɛ kabini salon an b'o jɛ ka baara la ɲɔgɔn bolo mais an yɛrɛ y'a fɔ pour que k'u dɛmɛ u ka se k'u ka o projet monter an ka tagama ka s'u ma ka n'a ɲɛfu ɲɛna fond climat yɛrɛ ye min ye hakilina minnu y'a to a sigira sen kan a sigi ni bi cɛ a sera ka baara min kɛ fond climat sigili sen kan kana se bi ma u ye baara camanw sigi sen kan an ka région 8 ninnu kɔnɔna la a coordinatrice yɛrɛ ka kuma fɔ cogo la a baara daminɛni ni sisan cɛ an ye projet 27 an y'o de sara o projet waliyara dɔw banna dɔw bɛ sen na hali bi donc o projet 22 o ye commune hakɛ min ta commune 224 Mali région 8 kɔnɔ donc o kɔrɔ de fond climat bɛ Mali bɛɛ de kama donc an bɛ kunnafoni de walasa a kana kɛ dɔw ta ye mɔgɔ tɔw ka to ye k'u t'a kalama ni bɛɛ bɔra kalama kalansow filɛ nin kunnafoni ni kunnafoni dilaw yɛrɛ bɔra yen olu ye mɔgɔ filanan ye minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka kunnafoni cari parce que olu ni kalandenw bɛ ɲɔgɔn bolo u ni kalanden karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo olu bɛ milieu caman ni chercheurs bɛ ɲɔgɔn bolo donc u bɛ se ka kunnafoni ɲuman di ni aw kunnafoni dilaw bɔra yen olu fana bɛ se ka kunnafoni ɲuman di walasa bɛɛ ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a baara la. A ye wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sigida lakanali kunkankow la o kɔfɛ a tilala ka foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkuluw ma. N bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna sigida lakanani an bɛɛ kungo de don tile 15 baara min bɛ boloda ministère de l'environnement fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko 15 de l'environnement o hukumu kɔnɔna na an ye baara caman boloda donc sigida tɛ ministère de l'environnement sigida lakana tɛ ministère de l'environnement dɔrɔn kungo ye an bɛɛ lajɛlen kungo de don n'an ka sigida ma lakana an bɛɛ de b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ an minnu bɛ yan bi ani minnu bɛ na anw kɔfɛ donc an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigida lakana bon minnu b'an dɛmɛ wariko la waribɔla an ka waribɔlaw n bɛ olu fo n tɛmɛ sen fɛna o ye Suède ni Norvège ye olu de b'an dɛmɛ kosɛbɛ musaka fɛn fɛn bɛ bɔ olu de b'a bɔ u b'a di u tɛ fɛn minɛ a kunkɔrɔ fana. K'aw ladɔnniya k'a fɔ tile 15 min sigira sigida yɛrɛ tɔgɔ la fond climat Mali u bɛna baara caman kɛ yanni o baara ninnu kuncɛliw cɛ. O b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ni diɲɛ fantɔ kibaruyaw la. Burkina Faso jamana kan tarata don o ye tile 3 tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin u ka finitigilakaw ma 79 min fatura Burkina marabolola min bɛ wele ko Setenga ka sanga ni mamburutulon ka waleya jugu ye ni ye Burkina yɛrɛ ta k'a lajɛ kabini san 2015 lakanabaliya ɲɔɲalen don ka jamana kan ka sabu kɛ mamburutulon ka waleya jugu ye 29 o su kɔni yera ka fara 79 su kan ni ye koɲa ninnu ta k'u lajɛ maa caman yɛrɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko su ka a bɛna tɛmɛ ali 100 yɛrɛ la ni jate yɛrɛ bɛɛ lajɛlen banna ni ye ni baara ninnu ta k'u lajɛ Burkina lakana tigilamaw tɛ ka se k'u ka baaraw kɛ ka sanga ni mamburutulon kelen don ka mugu pɛrɛnta dugukolo duguma kungo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na o kelen don ka baara yɛrɛ gɛlɛya Burkina lakana tigilamaw bolo ni ye ni mafa wale ta ka lajɛ Burkinakaw fɛ
a bɛ kɛɲɛ ni min ye o ye san 2021 juin kalo ye min kɛra marabolo dɔ la n'a bɛ wele ko Sola n'a kɛra sababu ye ka maa 100 ani maa 32 bɔnɛ u ni na. Diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba ale ni Europe gun fara ɲɔgɔn kan kulu olu ye nin waleya jugu in kɔ u ko b'a ɲini Burkina jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni hakilinaw bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u ka jamana kɔnɔdenw n'u lakanatigɛlamaw ka se ka lakisi. Chad jamana kibaraw la u ka maa minnu bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la a kɛra finitigilakaw jamana kɔnɔden gansaw maa minnu bɛ ni olu cɛw fatura hali maa minnu bɛ n'olu masaw fatulen don olu dɔw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye u y'a yira k'a fɔ olu ka caisse nationale de retraite n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ maaw tɔbɔtɔ maa minnu bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la u to baaraw la u ye kasabini minnu fara ɲɔgɔn kan dɔɔni ka se ka o sɔrɔ k'u ka o ɲɛma bɔ a jɔyɔrɔ la ni maa ninnu y'a yira k'a fɔ a bɛ san 10 bɔ olu dɔw tu k'u ka nafolo sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta ye san 5 ye n'i y'o ta k'u lajɛ gɛlɛya bɛ olu ka nafolo min tigɛra u kun k'u to baara la n'a maralen bɛ u bolo caisse nationale de retraite o ɲɛma bɛ ka o don ko wɛrɛ la k'a sɔrɔ olu bɛ ka sa sɛgɛn ni kɔngɔ la n'i ye nin baara ninnu ta k'u lajɛ u k'olu ka laɲini ye min ye sɛgɛlafiɲɛbɔlaw olu ka jɛkulu ɲɛma n'o ye larɛnbaw ye a ka bɔ a jɔyɔrɔ la maakura kan na o waleya ninnu kɛra sababu ye min ye Chad yɛrɛ caisse nationale de retraite ɲɛma ye ale kɔni bɔra ka kuma n'a tɔgɔ ye larɛnbaw a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i ye ale ka jɛkulu ta ka lajɛ maa ba 32 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de bɛ a kɔnɔ maa 60 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ka bɔ ka mankan ci k'a yira k'a fɔ ko olu ka hakɛw tɛ ka d'u ma ko ale bɛ min ye a b'a ye k'a fɔ politiki ko de dora a dugu ma min bɛ fɛ ka kɛ sababu ye u ka se ka jama wuruti ka bila ale la. Uranda jamana kibaro la ka sanga ni bengali wale min kɛra u ka jamana ka san 1994 n'a kɛra siya kɛlɛ ye n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na maa dɔ kɔni tun bɛ a kuɲaw la min bɛ wele ko Félicien Kabunga a yirala k'a fɔ ni waleya jugu in kɛbaba dɔ ale kɔni sen kun bɛ a la a kɔni tun bɛ Faransi jamana yɛrɛ kan a bɛ waati jan bɔ dogoni dugu la nka min ye mɛkalo tile 16 ye san 2020 a sɔrɔla ka minɛ san 25 dogoli kɔfɛ Félicien Kabunga a ka kiiriw kan ka bila sen kan ka sababu kɛ diɲɛ kiiribulonba n'an b'a wele ko CPI a bɛ olu de ka bolo kan bi waati fɔlɔw la a kun yirala k'a fɔ ko kiiri tɛ se ka kɛ a ka koɲɛw la ka sanga ni a ka kɛnɛya lahalaya ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a si bɛ san 87 la a yirala k'a fɔ a ka kɛnɛya cogoyaw la a bɛ se ka kiiri o de kɛra sababu ye a minɛna an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu bɛ ni olu bɔnɛna u ni na walima minnu bolo fɛn caman tiɲɛna olu kɔni ye nin maa kofɔlen minɛli a kibaruyaw la sabati ni tare u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa si ani i ka kɛnɛya cogoya olu ma jɔyɔrɔ ye o la kiiri koɲɛw la n'i ye ko kɛ n'i nɔ b'a la i nɔ ka minɛ kiiri ka boli kan jamana yɛrɛ sariya u b'a ɲɛfɔ cogoya minnu na. Uranda jamana ni Langile jamana kibaraw la maa minnu bɛ Langile jamana kan ni olu kɔni tun bɛ baara ɲini na n'u kan ka bɔ Angile jamana kan ka na farafina gun sanfɛ a maa dɔw kɔni tun bɛ minnu kun kan ka na Urandakaw fɛ nka yirala k'a fɔ ko a koɲɛw bɔra a ma nin kɛra sababu ye Uranda jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ maa de bɛ n'olu bɛna bɔ Langile jamana kan ka na olu fɛ olu kɔni bɛ u bisimila ni tare wa u b'u lakana ka tila ka baara ɲini ka di u ma ka sanga ni diɲɛ gɛlɛya tacogoyaw ye nka yirala k'a fɔ tarata tɛmɛlen nin maa ninnu kɔni tun kan ka bɔ Royaume-Uni n'o ye Langile jamana ye ka na Urandakaw fɛ a baaraw kɔni jɔra ka sanga ni Europe gun jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu jɛkulu min sigilen don adamadenya hakɛ ani josariya ɲɛnabɔli koɲɛw ma olu de dansigi kɛ a ko la ko a ka jɔ fɔlɔ o kɛra sababu ye l'Angleterre yɛrɛ église ba minnu bɛ yen olu ka mɔnpɛriw olu kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ waleya min kɛra olu ma jɛn ni a ye ni an ma ɲɛ ko maaw bɛ gɛn ni jamana sɔrɔla k'a fɔ u bɛ gɛn ka taa ye u kan ka bila ka taa o jamana kofɔlen na hali n'a yirala k'a fɔ jamana kofɔlen y'a yira k'a fɔ u bɛ u kunbɛn ni tare ni nisɔndiya ye nin wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ Uranda jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ maa de kɔni bɛ yen ni olu gɛnna ka bɔ Europe gun sanfɛ n'u kɔni jigiyɔrɔ bɛnna ni Uranda jamana ye olu na u kunbɛncogoya ɲuman na ka tila ka so d'u ma fo ka tila ka baara ɲini ka d'u ma lakana ko koɲɛw k'o fana la sabati u yɔrɔ. Kiraw garzige bi kunnafoniw kɛnɛ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya ta sugantili la ka ladɔnniya k'a fɔ a bɛ se ka an ka kunnafoniya kelen ninnu sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ Facebook walima YouTube ni Ala ma basi kɛ sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma inshallah.